ame aravala je kalo kleta ani wolonvla samba flani muga nani amun sogoledo ana mali kono mali ko ka mali kuna funi bro serofe abla jarlinya tuma o bismillah ka kuna funi ulu keneka kuna funi damnela anga jamana France fanga nyama colonel Assimi Goita kasangani kunungo tarata do je kalo kleta ani woro samba fla ani muga annani ale koni yebara koni nundo min koni mina ke karo ka fosira glawni mimina ke bamako ani kulikuru sira koni ka ikaro ka fo bara ere koni kulubu karli keneka anga jamana France fanga nyama kumi colonel Assimi Goita keneka gouvernement mabachama kubeni obetalike anga jamana ministre nyama Dr Shugel ko kala maiga fukatasi anga ministre mi koni nyeshindo ikaro ka fo bulma fenko ani siraba ko olu koni ma ninkera femi karo ka fo ni soja ko bai karo ka fo jamana duma krenkreni ala bamako kulikuru sira koni boli ba kuye je kalo klita ani wora etarata o don kelen koni bena ashura kalo klita mamin koni silame asayele mai domini akoni la nyana mai rakosobe anga jamana silame adine ma koni fe jamana fanta anani blajirele fe shumi konna la wajulu koni kera machemanye shu koni do ikaro ka fodo o don fana kera wajulu kenauka jamana ka basikili kula ani jamana koni kanyeta ka kula Femi société minière Sambro Doni abifo amasomi sa SA ni olu koni ka barabe no sanubo ko koni ma ni wakati na olu koni kele no ka ogada koni yele ma koni munu me fe ka don ka bara koni ke ka do ka fo somi sa koni binakun koni ka mafolo munu koni tara u ka tokosebelu koni ke olu koni ka tokosebelu koni tara bala wa ika don ka fo so koni mina di uma o koni mina taka yoro mina wa fana bara koni ukunya dalele ndo yini wakati na femi somi sa ma olu koni kele no ka daele karo ka fo mamunu kon me fe ka barake uka ikaro ka fo uka sanu woko uka anga jamana ministre minyeshinendo akalanko mani o ministère de l'éducation nationale akoni akuna foniya bo kunungo tarata ka ayira ka fo femi diplôme d'études fondamentales ni ankuma ko defu ni o koni classique kono to koni ka nyogonda meke sanwosa ko nyinanta koni jabu bradrele mina boka binka beni jumado na tayeni obebe jigalo kleta ani kono to koni maneke kanita wakatu meta bafula be cercle konna la ikalo ka fo usubi janya dugu konna la kerenela madala da dugu koni konna la igado ka fo akela karido je kalo kleta anani temene samba fula ani muga anani usubi janya shifina kalo mamina ale koni mbika teme mafla ulu koni bina aka ubina aka tumamina uye aka moto minala ni uye aka bulma fe wa ko fe uye aka telefoni fana mine ala mina ayre jukina o koni ne kelina uye boli koni sirata o kelena mami koni ubina aka aye weleda koni bla mi yere koni kera sababu ye duguma koni bora ka o nomine shifina ka ani donsuna ka o koni sera ka tike koni da kelen koni ka min koni minele moto fula koni sorola abolo ika don ka fo o dugusaje koni na tuguni ka ro ka fo fulala koni fana teke dara o koni ka ni wati na hube fanga tiglama obolo o koni tara u yere soro ika ro ka fo bafula be kaso bon yere koni konnala Femi compagnie malienne pour le développement des textiles ni encore ko CMDT ni wakati na ale koni deje kura ni o koni ka donc fo président directeur général kura o koni nana kuna foniya dira ka sangani anga jamana koni ka la ministre ka la dala nyonye min koni meke kunungo tarata je kalo kleta ani woro ka donc fo CMDT directeur kura ale yere to koni monsieur Mamadou Mustafa Jarani ale koni sans fait kalanso koni la colmaître ni abifuma ko professeur d'enseignement supérieur mini ale yere koni mi kulikoro kai abna bla mami non la sa o de monsieur Nango Dambélé dugu konnala ni obe bankasi marabulu konnala ika don ka fo ma marfatigi buguna tige bali do olu koni ye ka do ka fo binkani woleta ka nye shikaro ka fo ni dugu ku foli femme ka do ka fo alakana tigla mama munu yere koni tini fini tigla kawini o do betalige doso la kaw ani shifira ka munu koni me wuli ka jo jamana koni uga dugu koni la kanani ko la ika do ka fo kuna fo ni ayi ayira ka fo ko mashi koni ma bone anila ngambe wakati na ikosisa o koni bina butiki do koni ka mina o koni ulu kono fon koni ani anafolo ma fon che katani ayi hakilla jigida tukuni juma don temeni min koni benaju kalo klita ani flama samba fla ani muko ani nani senekela ma shegi boyanko ulude koni fagara ikado kafo kobo lagado ikado kafo ofuru kona na olu kona ni obesege yere koni commune konna la
i ka dɔn ka fɔ ni lakanabaliya kɔni kɛlen sababu ye ka kɔlɔlɔba kɔni seni mana bolo maaw ma min bɛna se ka dekun kɔni lase u ma i ka dɔn ka fɔ hali baloko ta fanfɛla la ka da kan sɛnɛ tɛ ka se ka kɛ wa sɛnɛkɛlaw bɛ faga u bɛ u ka foro la fɛnw fana tiɲɛ. A kunnafoniya dira conseil des ministres kɛnɛ kan min kɛra kunun ko tarata juillet kalo tile 16 sanba 2024 fɛn bɛ i ka dɔn ka fɔ yɛlɛmali fitinin kɔni nana an ka jamana kɔni gouvernement la min kɔnɔna ni o dɔw bɛ kɛ ni ministre falen dɔw kɔni ye. O de kɔni okumu kɔnɔna la an ka jamana sɛnɛko ministre ale kɔni nɔnabila la i ka dɔn ka fɔ Lasine Dambele ale bɛna nɔnabila i ka dɔn ka fɔ Daniel Simeon Kelema ale kɔni de fɛ. An bɛ taa ko kan kibaru la ni wagati na an bɛ taa Sudankaw olu kɔni fɛ yen nɔ a bɛ kalo 15 bɔ yan ko bɔ bi i ka dɔn ka fɔ adamadenya kɔni akɛw kɔnɔna dankari kɛlen don o la kosɛbɛ Sudan kɔni dugu kɔnɔna la ka d'a kan u ka jamana lakana tigilamaw o ni ka dɔn ka fɔ kɛnyɛrɛye lakana tigilamaw ni o kɔni société privée ye minnu kɔni bɛ lakana kɔni kɛ olu kɔni ka bɛnbaliya kɔni ka d'a kan a kɛlen sababu min kɔni bɛ ka dekunba kɔni se maa dɔw kɔni ma u sigiyɔrɔ la min yɛrɛ kɔni b'a to u bɛ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la sanga ni a ka waati min kɛlen sababu ye ka dekun lase u ma baloko ta fanfɛla kɔni na. Ne do wuradakaw kɔni fɛ yen nɔ wulikajɔw kɔni sabati la walasa ka se ka jamana ɲɛmaasigi baaraw kɔni kɛ fo ka taa se i ka dɔn ka fɔ assemblée nationale kɔni député sigiw kɔni baara kɔni ma i ka dɔn ka fɔ cɛbɔ 3 minnu kɔni kun bɛ k'u kanbɔ présidentya nɔfɛ min yɛrɛ kɔni na u ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ yɛrɛ kɔni bɛ o la ni o ye Paul Kagame ni ale si bɛ san 66 la min ale ye jamana ɲɛmaaya kɛ i ka dɔn ka fɔ Wurada dugu kɔnɔ kabini san 2000 wagatiw ni o ye 2000 ye. Juma tɛmɛnen na i ka dɔn ka fɔ l'argent des côtes françaises ni ale yɛrɛ kɔni ye jisira kɔni ye ka dɔn ka fɔ tungalatagala 3 minnu bɛ taa jisira kɔni fɛ walima tungalatagala maa 4 minnu kɔni bɛ taa jisira fɛ olu kɔni tora ji la i ka dɔn ka fɔ nin waleya in kɔni kɛra tile 5 ka kɔn fɛn min ka dɔn ka fɔ forum international sur la migration en Méditerranée yɛrɛ ka kɔn o ɲɛ ni o kɔni ye forum ye min bɛ sigi sen kan walasa ka maaw kɔni lafaamuya i ka dɔn ka fɔ tungalatagala kɛrɛnkɛrɛnnenya la a jisira fɛ. Somalikaw fɛ yen nɔ karidon tɛmɛlen sufɛla wagati olu kɔnɔna i ka dɔn ka fɔ explosion dɔ kɔni kɛra min yɛrɛ kɔni kɛra sabu ye ka maa 9 bɔyanko ka o bɔnɛ a ni la maa 20 ka olu fana kɔni sɛbɛkɔrɔ jogi. Ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la aw ni ce a ka lamɛnni ko ɲuman na a y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni bɔlɔlɔ siraw la kunnafoniya jɛlen bɛ sɔrɔ yen de.